An bɛ aw fo dante foli min na aw fɛn fɛn sɔgɔlen don 84 la ni wagati in na an bɛ aw fo dante foli min na an b'a fɔ an sigira ko kura an ka walawala yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛ kɔnɔna la bi ye tarata ye uti kalo tile 30 san 2022 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ala ka jamana ala ka tanto ala ka jamana ala ka kisi o kɔnɔna la sa an b'a ɲini lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ u ka virus ninnu u ka a cari kosɛbɛ kosɛbɛ bi an sigira ko kura ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ association dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko faso danbe lakanatɔn olu ka baara kɔni ɲɛsinnen tɛ dɔwɛrɛ ma faso o danbe o bɛ se ka lakana cogoya min na donc hukumu kɔnɔna la an ye a maaw an y'u bisimila a président ba yɛrɛ b'an ka plateau kan yan bi an y'u bisimila u bɛna kuma ko dɔ bɛ ka kɛ tile fila in na jamana in kɔnɔna la u ye wele bila an ma k'u bɛna ka na explication di a la faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na donc video yɛrɛ nafa kama an b'a fɔ filɛlikɛlaw ye u ka video ka partager kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna kuma di an ka maa welelenw ma ani ɲakuma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ولا أمبل مكان كاتبين كات أمي إكا فولي لامنة أما فو أمبا أني نياكما أما لامي بغا بلا جنفو كبني سيرو تشوي أو نكلي أو لا أنشو جنتي واتي كدنا d'accord إن شاء الله. Bon, alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah kati an b'i fo ka an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen o mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni silamɛya ka foli ye k'a fɔ an sigilen filɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ barikaman don k'a ɲini ala fɛ ala ka barika don kɛnɛ in na n'an bɛ wuli wagati min na ala ka faamuyali caman ala k'o lase jamana kɔnɔdenw ma ni wagati in na inshallah ne ye aw balimakɛ ye Abdurahman Sise faso danbe lakanatɔn o président don inshallah d'accord أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بعد ما الله سبحانه وتعالى تبارك معي نوي بسم الله الرحمن الرحيم وتمنى فهمني من كشي كو يني كدي أنغا تشيدين باي ما نوي محمد صلى الله عليه وسلم تمنى فهم أن لما يبغى بلا جلين فو كاتي كان كاتي كا بلاتو سانفه إن شاء الله مغو كل من كان بايني أم بيجا جكا نداكلين دم فو يوم في كلا من يوم في إن شاء الله d'accord merci beaucoup an bɛ aw fo a ka cɛsiri la faso yɛrɛ danbe o bɛ se ka lakana cogoya min na o kɔnɔna la tile fila in na an y'a mɛn bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an y'a ye fɛnɛ a fɔra ko fɛn min ye mugujugu poronaw ye maa minnu bɛ mugujugu don u yɛrɛ la n'u b'a fɔ o ma ko terrorisiw ko université dɔ bɛ Arabie Saoudite ko u bɛ former donc an b'a ko bila dagirinda la an y'aw yɛrɛ wele ka na pour que an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ donc ni ka jiginɛ minnu fɔra kuma minnu fɔra an bɛ se ka fɔ c'est les allégations et pour que jamanadenw bɛ se ka faamuyali caman caman sɔrɔ a la an y'a ye maa min kɔni y'a fɔ o ye Abdul Niang ye ale y'a fɔ ko terrorisiw ko université dɔ bɛ Médine k'u bɛ former donc an bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn na Abdul Niang ye ni kuma ninnu fɔ ni wagati in na ayiwa an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kura ye tuguni an bɛ an balimakɛ fo n'o ye kati 24 ye ne tun ye foli kɛ mais ne ye Al-Ustaz Abdurahman Muhammad Kone n ye imamu ye n ye enseignant ye n bɛ faso danbe ka sira de kɔnɔna na yan i bɔra ka kuma min fɔ cani yɛrɛ yɛrɛ la nin ye kuma juguba ye kuma dangerelenba de don kuma min ni jamana a bɛ jamana yɛrɛ ka sécurité bagabaga a bɛ jamanaden dɔw ka sécurité fɛnɛ bagabaga a bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka danbe a bɛ dankari o la mais kabako de don an b'a kalama a fɔra de ko Madina université dɔn bon Madina université tɔgɔ ma fɔ o dalu b'ale bolo ye ne tun ye université tɔgɔ fɔ jama ɲɛna o tun t'o b'ale ye université kelen dun tɛ Madina mais silamɛya cadre kɔnɔ université min bɛ Madina kati o université in bɛ depuis le 6 septembre 1961
hakilo kan ka corona le reshisaga na ma koreana e no bora shisaga na totito bon maintenant université be depuis wati ama fo on nyana ko université de terroristes formé oroy o Mali yɛrɛ nana problème daminɛ depuis 2012 fo bi a ma bɔ k'a fɔ ko terroristes bɛ formé yen de maintenant mun de kama a ye sisan ta mɔgɔw kan k'o de dɔn an balimakɛ ye ma sisan ta kun fɛ parce que an mɛnna an bɛ terroriste kɛlɛ la ja biɛngala ɲinina de sen bɛ biɛngala kan a tɛ ye jamanadenw yɛrɛ kun ye ko in fɔ jamanadenw de kun bɛ k'a fɔ ja jamana yɛrɛ b'a ka baara la o b'o ka ɲinili la jamana de ye biɛnkala ɲini fo ka taa sɔrɔ biɛnkala ɲinina yɛrɛ sen duguma ye k'a ɛriw dɔn k'a cogoyaw dɔn k'a fɛn bɛɛ dɔn ka document fara a kan ka biɛnkala ɲinina n'o ye faransi yɛrɛ ye ka faransi wele ONU na ko a ka taa yɛrɛ ɲɛfɔ ko ale de bɛ terroriste kɔkɔrɔma dɔ la ale de bɛ ka nin kɛ nin jara maliyɛn bɛɛ ye a jara farafiden bɛɛ ye nin jara diɲɛ yɛrɛ hɔrɔn bɛɛ ye wa bɛɛ girinna kuma in kan bɛɛ ye kuma in ta plateau bɛɛ kan ka to ka kuma in kan n'an ye kuma in to cogoya la briefing bɛna bɔ faransi kan faransi hakilika bɛ ye n'o dun kɛla o ye tiɲɛni ye dɔw ka n'an bɛ bɔ an kɔni y'a ye waati in sugantila de ye walasa ka briefing to faransi kan walasa ka mɔgɔw la ɲina an ka jamana belebeleba bɔra ka kuma min fɔ ka mɔgɔw ɲinɛ o kɔ ka taa an bila sirabakuna kan dɔ la an ka to k'an yɛrɛ sama o nɔfɛ ne bolo nafa t'o la ne kɔni bɛ fɛn o fɛn dɔn mɔgɔ ne bɛ sirabakuna kuma in fɔ et k'i baza ka k'a jira mɔgɔw la faransi de sutaratɔ don an ka faransi ta in de fɔ k'o kɛ événement ye an kana nin kɛ événement ye ala ka ne n'aw bɛ sɔn o ma waati suganti kun ye nin ye ne ka faamu na. D'accord, merci an bɛ fo i ka jaabi ninnu na halisa an bɛ fɛ k'a dɔn yalima kuma ninnu fɔra tiɲɛ de don wa. Bon, yan'an ka se kuma in jaabi ma n y'a f'i ɲɛna an ka jɛkulu sigilen don o ye faso danbe lakanatɔ ye walasa ka se ka silamɛya diinɛ ka se k'o lafasa bon ka jamana lafasa n'o ye Mali ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na ani ka danbe ɲumanw k'olu bɛɛ lajɛlen lafasa n'an ye mɔgɔ min ye dankari diinɛ la walima diinɛ mɔgɔw la bon a cɛ ka jugu an min ko k'an bɛ silamɛya lafasa k'an ka jamana lafasa an k'an sigi ka mɔgɔ ye mɔgɔ min ni jamana cikan b'a da c'est ka diinɛ fara-farali o kan b'a da kan tɛ dɔ fɔ a ka lahalayaw kan bon fɛn in fɔra ka bɛn wagati min ma n'o ye an balimakɛ bɔra ka kuma min kan an b'a ye k'a fɔ laɲini wɛrɛ bɛ nin ko in na min tɛ nin si ye o de ye a bɛ dɔw de ka ci la ne yɛrɛ k'a tɔgɔ fɔ n da la vraiment ne b'a ye o maloya yɛrɛ bɛ ne la parce que ne tɛ ale ye ale bɛ se ka kuma nin jɔyɔrɔ in na cogoya min na k'a sɔrɔ prévu t'a bolo a tɛ fosi dɔn silamɛya diinɛ kan kuma tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ former yɔrɔ min na arabujugu joli de bɛ diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔw bɛ taa kalan kɛ a la ka bɔ ka na yan ɔ jamana joli bɛ yen nɔ ni maliyɛnw bɛ taa kalan kɛ ka na kalan dan tɛ diinɛ kalan dɔrɔn ye o n ko kalan suguyaw ka ca ɔ kalan fɛn fɛn bɛ kɛ kan tɔw la o bɛɛ bɛ kɛ arabukan na bon ne nana ka na fɔ k'e bɛ yɔrɔ dɔ de lajɛ laɲini tɛ mɔgɔ minnu bɛ bɔ yen dɔrɔn dɛ laɲini ye ka silamɛya yɛrɛ de lagosi ne b'a bila o minɛ nin kɔnɔna la ani k'a fɔ a bɛ maa min ka ci la n'o ye ka laɲini ka se ka mana da maliyɛnw ɲɛ la maliyɛnw bɛ nin wulikajɔba min na an bɛ nin girinba min na ka nin wagati in kɛrɛnkɛrɛn ka na ni nin kuma in nin t'a wagati ye donc n'i ye maa o maa ye ka na ni nin wagati an b'an yɛrɛ ɲininka fɛn fila de don n'a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kelen filanan walima jɔn de y'a bila nin baara in na n'a bɛ ka bɔ ka nin kuma in fɔ sisan nin wagati in na parce que an tɛ se k'a faamuya maa min ko k'e ye fasoden ɲuman ye maa min ko i faso ka di ye i ka jamana ka di ye k'e bɛ bɔ ka kuma i ka jamana défenni de la jamana bɛ ka kun kɔrɔta wagati min na ka mɔgɔw yira minnu bɛ tiɲɛni na jamana kɔnɔ san 10 presque an b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw yirala k'a fɔ ko le bɛ ka o baara kɛ olu le bɛ ka mɔgɔw sara olu le bɛ k'u former olu le bɛ ka financement k'u ye n'o ye faransi jamana yɛrɛ y'o fɔ ka tila ka documentw ta o la ka taga n'a ye ONU na k'u bɛ t'u saisir yen an b'o waati la tuma min na i bɛ bɔ ka nin kuma sugu fɔ donc a bɛ jɔn ka baara la jɔn de y'a bila nin na vraiment o de bɛ ne fɛ ka fɔ nin yɔrɔ in na kuma de don a man kan an k'an da de a kan mais sinon an k'an da de nin sugu kan o de ka ɲi mais n'a ma ɲɛ a kɛra bɛɛ tɛ se ka kuma kan
an ka maabaw bɛ yen nɔ an tɛ foli k'u da don nin na anw minnu ye funankɛnɛ i n'a fɔ a yɛrɛ parce que a y'o a fana bɛ kuma ni o de ye donc an bɛ bɔ ka kuma k'a ɲɛfɔ nin ni an ka danbe tɛ taa maliyɛn danbe tɛ nin ye ka sigi ka kuma fɔ kuma min ni dalu t'a la nin ni anw ka jamana jɔli an bɛ fɛ jamana ka jɔ de an tɛ fɛ farafarali ka na jamana kɔnɔ nin ni o tɛ taa parce que nin ye farafarali kuma de ye an maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ ye diinɛ min na 95% ou bien min ka ca n'o ye n'o ye silamɛya diinɛ ye ka n'u lagosi nin cogoya in na jamana kɔnɔ ni silamɛya diinɛ n'o man kan o tɛ jamana jɔkan ye ni mɔgɔ ma ko jamana jɔkan don a t'a dɔn fɛn min ye jamana jɔkan ye ala ka faamuyali nɔgɔya amina wala halisa an taa an balimakɛ fan fɛ an bɛ fɛ ka dɔn halisa kuma ninnu fɔra est ce que kuma ninnu tiɲɛw don wa m'an balimakɛ fo n'o ye Kati ye vraiment ale min kɛra sababu ye k'a to maliyɛn fanba bɛna anw ka hakilina sɔrɔ bi ka ɲɛsin événement min bɛ yen sisan n'o ye terrorisme ko ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo vraiment minnu sɔgɔlen don anw kan na an ka continuer an ka nin hakilinaw di ɲɔgɔn ma ka a ta nin kɔfɛ k'a lase minnu ma minnu tɛ connexion kɔnɔna na minnu tɛ réseaux sociaux kan maliyɛn bɛɛ k'a sɔrɔ parce que ne ko in yɛrɛ jate minɛ ko in ye jamana kuturu ka ko de ye hali n'a sɔrɔla anw mɔgɔ damadɔni de sigilen don k'a kuma fɔ bi mais jamana bɛɛ lajɛlen ka kuma de don o la ne ye aw balimakɛ Karunga Tunkara faso danbe lakanatɔn représentant de don Sikaso ne bɛna segin ni kuma ye dɔɔni ka taa fo 2012 ra Kati ne y'a jate minɛ i b'a sɔrɔ 2012 waati Faransi welelen ka na anw fɛ yan a diyara maliyɛn fanba ye n'i y'a jate minɛ a diyara maliyɛn fanba ye a don kama sabu ka d'a ka Mali kun bentɔra de don anw kun hakili la o don ko vraiment Faransi bɛna se ka anw ka hakilina ye min ye k'an bɔ an ka kɛlɛ in na ko Faransi bɛna anw bɔ a la ne y'a diyara maliyɛnw ye ka da o de kan nka k'a daminɛ 2012 ra ni Faransi nana ka na ka opération kɛ ka fɛnkɛ rébellion minnu tun bɛ yan ni terrorisme minnu tun faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye djihadistes ye Faransi nana ka na ka opération kɛ Faransi nana kan min kan depuis ni Faransi commencera k'o sɔsɔ maliyɛn dɔw sɔmina Kati ko dɔ bɛ yen o ko de ye dara kɛnɛ kan bi o de ye jumɛn ye an y'a dɔn depuis 2012 kɛlɛ kɔnɔna na ko Faransi bɛ k'anw dɛmɛ de o de tun bɛ anw kɔrɔ an nana ye kɛlɛ kɔnɔna na Faransi tɛ k'an dɛmɛ o la ni an ye Faransi ka actes jateminɛ depuis ni o waati kana se sisan ma Faransi ye rébellion dɛmɛ Mali gouvernement kan Faransi ye djihadistes dɛmɛ Mali gouvernement kan Faransi ye fɛn foyi tɛ yen mun bɛ kɛ sababu ye ka terrorisme kɔrɔta sanfɛ ni Faransi m'a kɛ nka o waati kama gouvernement kɔnɔ mɔgɔ si tun tɛ se k'a fɔ parce que ni président t'i ɲɛfɛ min bɛ se k'i couvrir i ka se ka tiɲɛ dɔw fɔ n'o tɛ yen i bɛ ka tiɲɛ dɔ fɔ i ka jamana kama mɔgɔ bɛ t'i datugu o la gouvernement kɔnɔ la bɛɛ y'i makun jamana kɔnɔdenw de continuer na k'a fɔ ko Faransi i nana an bɛ k'i bolo ja ye i nana k'i bɛ k'an dɛmɛ mais i bɛ ka dɛmɛ k'an contre de la awɔ an bɛ k'i bolo ja ye o la ko in continuer na ten maliyɛnw bɛ k'a fɔ o la an tor'o la fo yɛlɛma caman nana don fanga taasira la an nana fanga kura sɔrɔ bi fanga kura min ne bɛ se ka can fɔ faso joli nasara kɔnɔna na a ka ca la fanga b'i soutenir parce que i bɛ can de kan o la o temps kɔnɔna na maliyɛnw ka yeta kun ye min ye o de ye Faransi yɛrɛ de ye anw ka bɛ k'an ka terroristes dɛmɛ o la fo an ka gouvernement yɛrɛ nana ka na a ka recherches kɛ ka tigɛ d'a kan k'a kisɛw da kɛnɛ kan ko Faransi de bɛ k'an ka terroristes dɛmɛ Kati o kɛlen maintenant gouvernement ye communiqué kɛ k'a jira maliyɛn bɛɛ la k'a jira diɲɛ bɛɛ la diɲɛ jamana bɛɛ awɔ a diyara maliyɛn bɛɛ lajɛlen a diyara diɲɛ mɔgɔ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen k'a jira k'a fɔ ko Faransi de ye anw ka terroristes ye Kati o kɛlen a ma bɔ karila ka terrain sɔrɔ an ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ maliyɛnw na minnu bɛ fɛ ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don Faransi de ma bɛɛ ɲɛsinnen don Faransi de ma hali diɲɛ ɲɛfɛ
américains français yɛrɛ wolo arabu chinois indu bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko faransi de bɛ k'an ka terroriste dɛmɛ bɛɛ y'a ye là maintenant o kuma min bɛ ka fɔ mali kɔnɔ sirabaw kan sugu kɔnɔnaw na salon kɔnɔ ani mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn wele an b'a kumaw bila yɔrɔ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ faransi de o de dara kɛnɛ kan sisan awa prévu bɛ yen a dalilu bɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen awa an ka gouvernement yɛrɛ a pɛrɛnnen don ka faransi wele ka a ta a prévu tɔ di an kɔni dalen don o de la awa terroriste bɛ ka dɛmɛ mali kɔnɔ yan a bɛ ka fanga sɔrɔ an y'a dɔn fɛnɛ faransi de b'a kɔfɛ kati wasa ka ko in ta ka birifini d'a kan k'a datugu fo faransi ka mɔgɔ dɔw de ɲini maliyɛnw yɛrɛ la minnu bɛ pɛri ta k'a yɛrɛ siso ci faransi ka nafolo kama kati o tɛ ban jamana si la hali faransi o bɛ yen hali États-Unis o bɛ yen mɔgɔw bɛ sɔrɔ yen mun bɛ États-Unis ci nafolo kama a yɛrɛ bɛ balo cogo di o bɛ hali Amérique mɔgɔw bɛ yen minnu arabula minnu bɛ wari minɛ k'a dun faso cili kama o tɛ ban o kati an filɛ ka kuma min ka kuma na sa n'o ye Ɲang ye Abdul Ɲang a tɔgɔ fɔli man di n ye mais an bɛ obligé k'a fɔ parce que a kumana forobako la n'i kumana forobako la i tɔgɔ bɛ kɛ foroba tɔgɔ ye bɛɛ bɛ kuma i tɔgɔ la o la faransi y'o mɔgɔ minnu sɔrɔ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ɔ an kɔni t'a fɔ ko faransi y'a d'a ma directement a bɛ waleya min na o waleya in b'o de yira k'a fɔ ko a soutenir no ne t'a fɔ k'a dogo a ka waleya de b'a yira k'a fɔ k'a soutenir no faransi bolo ne t'o dogo ne m'a fɔ faransi ye wari d'a ma dɛ mais a ka waleya a bɛ o de jira o la waleya in bɛ ka kɛ Abdul Ɲang bolo ka mɔgɔw lasunɔgɔ donc a ye kuma min fɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ a ye kuma min fɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ an bɛna na don o kɔnɔ mais an bɛ fɛ ka nin de fɔ ka yira maliyɛnw na fɔlɔ an k'an ka kɛlɛ ɲɛsin i comme gouvernement ye communiqué kɛ cogo min na ko faransi de don an k'an ka kɛlɛ ɲɛsin faransi ma faransi de bɛ k'an ka terroriste dɛmɛ n'o tɛ terroriste tɛ se ka fanga sɔrɔ mali ko la ka se nin niveau la o tɛ se ka kɛ cogoya t'o la kati o prévu bɛ yen o jɛyalen don o la an bɛ min fɔ ka bɔ kuma na nin yɔrɔnin na o de ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin an ka gouvernement ma k'a dɛmɛ a ye communiqué min kɛ ko communiqué in prévu de b'a la temps de don foyi t'a jɛ o la an b'o de kɔ awɔ an b'o kɛlɛ de kɛ faransi bɛ se ka terroriste kɛlɛ dabila anw fɛ yan cogo di an b'o kɛlɛ la an b'o dilan an mago foyi t'a dɔn ɲanga kuma na o la ka mɔgɔw lasunɔgɔ an tɛ se ka jɛ n'o ye d'accord an kunulen don awɔ an b'a jigiya fɛnɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kunulen don Abdul Ɲang ka kuma in tɛna se ka kɛ sababu ye k'an lasunɔgɔ ka faransi to yen k'a fɔ k'a b'an ɲɛsin côté wɛrɛ la min tɛ tiɲɛ ye voilà n bɛ bɔ kuma kɔnɔna na o yɔrɔ la d'accord merci an b'i fo an bɛ taa halisa ni ɲininkaliw ye fɛn min ye an y'a mɛn yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ fɔra ko in yɛrɛ kɔnɔ ko voilà wami ko ONG dɔ ye donc an y'o kumaw fɛnɛ bɛɛ mɛn alors an bɔra ka ɲɛfɔli min kɛ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ y'a faamu k'a fɔ ko in bɛ ka kɛ kun jumɛn de kosɔn waati yɛrɛ cogoya b'o jira kuma fɔcogo b'o jira ko kɛcogoya b'o jira mais est ce que a bɔra ka kuma minnu fɔ can don wa nin ko ninnu c'est à dire mɔgɔ mɔgɔ ne bɛ ɲinili la mɔgɔ mɔgɔ ye recherche kɛla ye i b'a dɔn ko Abdul Ɲang bɔra ka kuma minnu fɔ ko cɛw tɛ mais ne bɛɛ to a gɛn fɛn bolo dɔ ta b'a minɛ i b'a dɔn an ka jamana in kɔnɔ dɔw fɛnɛ bɛ olu tɛ se ka recherche kɛ olu kɔni bɛ mɔgɔ dɔ de lajɛ dɔrɔn n'a ye kuma min fɔ o bɛ tugu o kɔ wa dɔw yɛrɛ hakili la ko Abdul Ɲang de ye recherche dan ye n'a a tɛ fɛn foyi fɔ n'a dalilu t'a bolo mais problème ye min ye ne yɛrɛ kɔni ye Ɲang kɛ mɔgɔ min ye ale bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ diɲɛ na a dalilu de b'ale bolo mais dalilu ni kuma tɛ na kuma min ni dalilu t'a kɛrɛfɛ f'a dalilu b'e bolo so ne ko o ye kuma modèle jumɛn ye ne Ɲang yɛrɛ lajɛ débat kɔnɔna n'a ɲininkara ko université jumɛn ko e b'a dɔn ne b'a dɔn n'a fila bɛɛ b'a dɔn n'a fila kungo de kun a tun bɛ to so kɛ ne hakili la jama kungo de don sisan a fila bɛɛ bɛ mun dɔn a bɛ n'o dogo jama na mun na a sigi ni kɛnɛ kan o de bɛ mun jira o b'a jira ko a tɛ foyi dɔn wa foyi t'a bolo parce que ne ye mɔgɔw baga ko a bɛ ne kun yan mun bɛɛ ja tigɛlen bɛ to a kɔni bɛ yan bɛɛ ja tigɛlen bɛ to a tɔgɔ fɔ kɛ a bɔra n'a ye donc a université tɔgɔ fɔ a ma se ka université tɔgɔ fɔ mais maintenant a ye kuma min fɔ an bɛna jira k'a ka kuma bɛɛ nkalon kelen kelen komi a ma université tɔgɔ fɔ o kɔrɔ ye Médine yɛrɛ kalanyɔrɔ o de ye terroriste formé yɔrɔ ye kati an bɛ jɛn ka diɲɛ bɛɛ ɲininka Mali terroriste baw jɔn ne dɔn nɔ a la
Kufa ni Yadi. Kufa ni Yadi. Jade an ka daminɛ Kufa la. Kufa ka Ketibatu Masina a ma sigi depuis 2015 wa. Parce que depuis 2015 munna depuis o waati Abdul Niang m'a fɔ k'a bɔra Médine ko Médine ko don a m'o fɔ fo a nana fɔ bi o ye Faransi dɛmɛ ye o Amadou Kufa yɛrɛ a y'a ka kalan bɛɛ kɛ Mali la yan de a ma kalan kɛ Médine o tɛ Niang ka nkalon da ni kɛnɛ kan a m'a fɔ terroriste ba bɛɛ formera ye de o y'a ka nkalon belebeleba fɔlɔ ye Amadou Kufa mort vivant novembre 2019 a ma fɔ k'ale de sara a ma tila k'a fɔ k'a bɛ yen o bɛɛ tɛ Faransi ka dabiri ye Faransi ka dabiri kɔtugubaga e lɛbu dɔ filɛ kɛnɛ kan ni an bɔra yen n'an ye Iyad ta Iyad Agali n'an ye ale ta an b'a sɔrɔ ale fɛnɛ a y'a ka formation kɛ Libi de wa a yɛrɛ tɛ arabukan mɛn an ka faamu na a bɛ surakakan de fɔ a ka langue fɔta ye français de a ka kuma kɔnɔna na a b'a jira Iyad ka ko la o b'a fɔ ko Iyad taara Saudiya ko Saudiya y'a lasegin ko ne ye fɛn jugu dilan k'i b'a bɔ i fɛ yen de boyi ka galonba tigɛ ka da Saudiya la ka galon tigɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛ ɲɛna hali maloya t'a la o kuma kɔrɔ ye Saudiya de ye Iyad formé e dun k'a labɔ k'a sɔrɔ galon don Iyad bangela anw de fɛ yan ka taa a ka formation kɛ Libi anw de y'a bila ka taa Saudiya la Mali fonction na yan anw de y'a bila ka taa Saudiya la Saudiya fɛnɛ y'a lasegin komi ale ko ne ye fɛn jugu dilan e yɛrɛ fɛ yen i b'a labɔ de o kɔrɔ ye indirectement ale bɛ fɛ k'a fɔ ko Mali de ye Iyad fɛn jugu in dilan e dun k'a bila ka taa Saudiya fɛ yen Saudiya fɛnɛ sɔn mina k'a segin ko Mali ye fɛn jugu bila ka taa fɛ o la ko an ko a ma ko a ye nkalon tigɛ Saudiya ma Iyad formé Iyad y'a ka formation kɛ Libi kuma tɛ a ka kɛ Médine ye o la o ye nkalonba ye an ka terroriste chef fila o si ma formé yen an tɛ taa terroriste international la e bɛ jumɛn tɔgɔ dɔn Ben Laden ale de Malin a kɛr bila an b'a fɔ a ka kɛr bila o bɛ ka vidéo signaler a ye kɛr bila pour que halisa mɔgɔw bɛ se k'a lajɛ kosɛbɛ mɔgɔ bɛ link nin wagati in na a ye kɛr bila an ka taa fɛ Ben Laden n'o ye Usama Ben Laden ye n'o ye 10 mars 1957 a bangela o la ale de ye Al-Qaïda sigi o Ben Laden ni a y'a ka kalan bɛɛ kɛ Jidda a ma kalan kɛ Médine a yɛrɛ ka kalanw kun sin no gestion ni fɛnw de ma a fa tiɲɛ maracogoyaw o la Médine ne dun bɛ université o de bɛ terroristes bɔ Abdul Niang cɛ e tɛ taa renseigner e tɛ fɛn dɔn nin ko ninnu na k'a k'a da bɔ a la a bɛ terrain min kɛ a tɛ foyi de dɔn a la mɔgɔw k'o dɔn ni anw bɔra yen ne hakili la a bɛ fɔ dɔ ma ko Daesh o tɛ yan Abu Musa Zarqawi o ye a mankutu de ye a tɔgɔ o ye Ahmad Fudel Nazal Al-Khalaïla o de y'a tɔgɔ yɛrɛ ye a bangela 30 octobre 1966 o ko k'a sara 7/6e mois 2006 ale kalanna min a ye kalan kɛ mɔgɔ dɔ bolo min tɔgɔ ye Mohamedou Makdisi ale ordon mɔgɔ do jordanien do mais a source ye Palestine ye ale tiɲɛ yɛrɛ ye tɔgɔ sɔrɔ min de b'a dɔn a ye kitabu dɔ de bɔ dɛ ko Saudiya ye kafiri jugu ye ale yɛrɛ ye tɔgɔ sɔrɔ o de la cɛ ka tɔgɔ sɔrɔ kɛra o de ye o jɔn de ta Daesh État islamique sigiba Abu Musa Zarqawi ale yɛrɛ o terroriste chef ba in dɛ ale yɛrɛ dɔrɔn ni Saudiya kafiriyali de kuma tɛ k'a fɔ k'a k'a ka kalan kɛ Saudiya la o la a ye kalan kɛ cɛ min bolo n y'o tɔgɔ fɔ a dɔnna ni min ye n y'o fɔ mais a taa ni se lycée la 11e na a ka kalan danna ye o kɛra Jordani a kɛra dugu min na o ye Zarqa ye a yɛrɛ bɛ bɔ Zarqa de o de la a bɛ fɔ a ma ko Abu Musa Zarqawi o ye Zarqaka ye Malin a kɛr bila ka vidéo y'a ka partager o ye Zarqaka ye bon o la Abdul Niang ye nkalon tigɛ terroriste bɛɛ tɛ formé Médine walima formé ye nkalon don ni nkalon tigɛla ka nkalon ma fɔ an bɛ mun de fɔ jamana in ye o de fɔli ye bon n'an bɔra yen hakili la ale ka o tɔn kelen kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ min kodɔn don n'a bɛ fɔ ma ko Abubakar al-Baghdadi n'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ Ibrahim Awad Ibrahim a bangela 28 septième mois 1971 Fallujah Irak o ko k'a fatura 27 octobre 2019 Barsha Suria maintenant an bɛna ɲininkali kɛ a ye kalan kɛ min
ale fɛnɛ y'a ka kalan a y'a ka sanawi n'o ye lycée a ye kalan kɛ fo lycée la a y'o kɛ Irak a taara université dɔ la a bɛ fɔ o ma ko Bagdad université bɛɛ bɛ Bagdad dɔn o ye Irak fɛn capitale ye a ye kalan kɛ yen wa a yɛrɛ tun b'a fɛ ka kalan modèle wɛrɛ de kɛ min ni diinɛ tɛ kelen ye mais nɔti min tun b'a bolo o tun t'o bɔ o la a ye obligera ka diinɛ kalan ka kalan kɛ fo ka doctorat sɔrɔ o université kelen na o fɛnɛ ma kɛ Médine a ye nkalon tigɛ ni an bɔra yen an kana Boko Haram na Boko Haram sigibaga o ye Mohamed Youssouf ye a bangela 29 premiers mois 1970 Nigeria a fatula 37e mois 2009 ale yɛrɛ ma san jabalo san 39 a y'a ka kalan kɛ Nigeria ye a ma kalan jan kɛ mɔgɔw yɛrɛ ko k'a ka dɔɔni dɔgɔya ko de y'a bila terrorisiya la o fɛnɛ ma se Médine ale tile kelen ma se a ma se kalan na ni an bɔra yen an nana Yad la an y'a jira Yad a bɛ français de fɔ o de y'a ka langue maîtrisée ta ye a y'a ka formation kɛ Libi o la Yad fɛnɛ o ma kalan ye an nana Amadou Koufa la ale fɛnɛ o ma kalan ye o la an bɛ an b'an balimakɛ ɲininka sisan ko ale ka dalilu bɛɛ bɛ so de an n'an ta bɛ kɛnɛ kan ko a k'a ka so dalilu ninnu f'i ye dɛ terroriste minnu ye kalan kɛ Madina o n'a sɔrɔ terroriste dɔgɔninbaw ye dɛ diɲɛ si t'o dɔ fɔ diɲɛ kɔnɔ maa si t'o dɔ fɔ ale kelen k'a k'o lisiw bɔ ka jira an na diɲɛ bɛ terroriste minnu dɔn ne olu dɔ de lisi jira nin si ma kalan kɛ Médine o la ale dun ko terroriste ba bɛɛ kalanna ye de o ye Faden Sago galon ye y'a dɔn galon modèle dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko Faden Sago galon n'i y'a tigɛ dɔrɔn i bɛ k'i faden bɛɛ sago ye a kɛra fadenw sago ye nin galon in tigɛli kama parce que a bɛ décortiquer a bɛ jira kɛnɛ kan a pan'o kan k'a fɔ ko Saudiya ka ONG o an tɛ se k'an da don a bɛɛ la maa yɛrɛ y'a da don ONG kelen na ko WAMI a ye WAMI min jira WAMI sigira depuis 1972 Riyad k'a ta o don fo bi ale ma WAMI yira ko terroriste don fo an bɛna fɔ cogo di dɔw ka baba tɛ faransi ye wa fo faransi ka kuma bɔli waati min na o waati de ale bɛ k'a jira ko WAMI ye o ye mais an k'a lajɛ WAMI yɛrɛ ye jumɛn ye WAMI ye ONG de ye gouvernement ta tɛ WAMI yɛrɛ ye membre ye Nations Unies na donc terroriste ka ONG o yɛrɛ ye membre ye Nations Unies na o kɔrɔ ye Abdul Ɲɛ ko a ka dalilu b'a bolo so a ka sokɔnɔ dalilu ninnu ye min jira an na Nations Unies yɛrɛ de ye terroriste ye o Abdul Ɲɛ ka kuma nasara la parce que WAMI yɛrɛ ye membre ye terroriste ye membre ye yɔrɔ min na o tɛ terroriste yɔrɔ ye saba ala k'an sababu bɛɛ WAMI bɛ dugu 30 la a m'a fɔ ko mɔgɔw ka taa a gɛnna ka bɔ dugu minnu na a bɛ dugu 30 la o dugu 30 ninnu na États-Unis b'o la Brésil b'o la Australie b'o la Égypte b'o la Angleterre b'a la Mali yɛrɛ b'a la y'a dɔn nin y'a dan ye a bɛ jamana 30 de la a tɛ se k'o bɛɛ tɔgɔ fɔ waati t'an bolo bon maintenant a gɛnna ka bɔ dugu minnu na an kɔni m'o ye mais a bɛ dugu 30 la an y'o ye a bɛ Nations Unies na an y'o ye a bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan a ka kuma dɔ bɛ a bɛ fɛ k'a jira ko a gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ a bɛ yan o ka dɔgɔtɔrɔso jɔli caman bɛ yan o ka misiri caman bɛ yan o ka kalanso caman bɛ yan o ka lycéew bɛ yan olu b'o la depuis waati jumɛn e ma se k'o jira Mali yɛrɛ benna ka ban an bɛ ka wuli waati min ne bɛ sɔrɔ ka na hakili jigin o galon modèle la nin kɔni bon ne yɛrɛ kɔni bolo ko bɛ Abdul Ɲang yɛrɛ ni jamana de cɛ mais komi an fana ye jamanadenw ye an b'an jɔyɔrɔnin fin sinon nin ye jamana ka ko de ye ala ka ni aw bɛ sɔn o ma o la n'an ye nin kuma ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ min ma ko Faden Sago galon o de bɔra an balimakɛ Abdul Ɲang da ka ɲɛsin Madina université ma a ma se ka université min tɔgɔ fɔ maa si ye ka ɲɛsin Mali karamɔgɔbaw ma a ma se k'a tɛgɛ sin maa si la o kɔrɔ Mali karamɔgɔ bɛɛ ka ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ ma ni o ye Médine yɛrɛ ye silamɛ si tɛ taa jɔn bɛ taa hijira ni ma taa Médine c'est à dire que diɲɛ silamɛ bɛɛ k'an bɛɛ dɔgɔya ka nkalon d'an bɛɛ la Abdul Ɲang bɔra k'o baara min kɛ o nkalon de dara kɛnɛ kan terroriste chef ba si k'o tɔgɔ fɔ k'o bange datuw fɔ k'o ka kalanyɔrɔ fɔ o ma kalan Médine
ɔ terroriste jumɛn o de tun bɛ minnu kalan bɛ yen ɔ n'a sɔrɔ la an t'o dɔn k'a ka bɔ n'o lycée ye quoi an bɛ k'a kɔnɔ ala k'an n'a bɛ sɔn o kuma o la tiɲɛ yɛrɛ la a ye allégation minnu kɛ nkalon fin ne ko ten n'a mako bɛ hali débat l'o la an bɛ se ka taa n'a ye. d'accord an bɛ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo halisa k'a fɔ lajɛlikɛlaw ɲɛna u ka kɛri bila video in kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'a lajɛ a bɛ video in a b'a cari kosɛbɛ a bɛ tila ka kɛri bila an bɛ fɛ ka mun dɔn sisan Abdul Niang ye nin kuma ninnu fɔ a jaabili a n'a jaabilibaliya nafa jumɛn de b'a la. an balimakɛ Abdul Niang a bɔra ka kuma min fɔ cani yɛrɛ yɛrɛ la hakilimaw ka terrain kan i b'a ye nin ko in kun kan ka kɛ de no événement wala k'a kɛ komi foyi ma kɛ sama tɛmɛna an ye tɛgɛra fɔ mɛrɛmɛrɛ fɛnɛ tɛmɛna an ko mɛrɛmɛrɛ fɛnɛ bɛ ka tɛmɛ cɛ fɛnba ko tɛ sa sama ni mɛrɛmɛrɛ tɛ danɔgɔma fɛn mɔgɔ a kan ka kɛ ten de mais bamanankan na a bɛ fɔ ko ne bɛɛ to a gɛnfɛn bolo ko dɔ ta b'a minɛ dɔw fɛnɛ ka idole de ye nin dɔw fɛnɛ dalen b'a la ko nin bɛ fɛn de dɔn an b'a fɔ k'a tɛ fɛn dɔn diɲɛ fɛn bɛɛ la dɛ mais diinɛ ko kɔni na a to jardin na a tɛ fɛn dɔn diinɛ na voilà wa min ye nin domaine min n'a bɔra ka kuma o kan a tɛ foyi fɛnɛ dɔn a la a yɛrɛ kumacogo b'a jira ko ale ye débutant de ye mɔgɔ min tigi taara net sanfɛ ka fɛn dɔw fara fara ɲɔgɔn kan hakilina yɛrɛ ma mɔ o la mɔgɔ dɔ y'a fɔ yen fɛ yen ko terroriste bɛ yan mɔgɔ dɔ ye nin fɔ a y'olu fara fara ɲɔgɔn kan hakilina ma mɔ sinon a ɲininkana fɛn o fɛn a tun bɛ dalu palpable da la a ma dalu da la o la an b'a fɔ Abdul Niang jaabili mɔgɔ minnu ye diinɛmɔgɔw ye diinɛmɔgɔbaw o man ka Abdul Niang jaabi parce que u bɛna valeur d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamana maasɛbɛbaw u man ka to ka Abdul Niang ka kuma in ta k'a dada kɛnɛbaw sanfɛ mais sigi dɔw kɔni kan ka kɛ maasɛbɛw fɛ minnu ye ko in faamuya fɛnɛ maa minnu ni olu ma faamu fɔlɔ k'a nkalon da k'a jira fɛnɛ hakilina in tɛ yan hakilina ye a nakun k'o fɛnɛ jira mɔgɔw la walasa ka maaw sauver minnu b'a fɛ ka sauver mais fo an k'a dɔn bɛɛ tɛ sauver dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i mana kɛ cogo o cogo nkalon yɛrɛ de ka di dɔw ye nkalon ka di min ye o bɛna tugu nkalon kɔ sinon nin bɛɛ kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn ko in ye nkalon ye wa nin bɛɛ kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn ko in yɛrɛ kun ye Faransi sutarali ye wa nin ko in yɛrɛ kun ye ka maliyɛnw lasunɔgɔ ko in kun ye ka an ka autorité ka baaraba in diɲɛ bɛɛ nisɔndiyara ni baara min ye k'o ko in ka a saboter ko kun y'o de ye bɛɛ y'o dɔn o la o de kama anw yɛrɛ ye kɛnɛ in sigi sinon tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ne sigilen don kɛnɛ kan Abdul Niang tɔgɔ la tiɲɛ yɛrɛ la n b'a ye ko o ye jigili de ye quoi ala k'an sɔn d'accord halisa an b'a fɔ lajɛlikɛlaw ye u ka se ka kɛri bila video ninnu kɔrɔ ka tila k'u cari kosɛbɛ halisa an bɛ taa n'an ka ɲininkaliw ye an bɛ fɛ k'a lajɛ sisan kuma minnu fɔra Abdul Niang fɛ accusation grave de don ka da kan n'i y'a lajɛ an ka jamana ni o ye Mali ye nin wagati na an ka cɛdenw olu wulilen don u bɛ k'u ɲɛsin terroriste de ma an kɔrɔw sara terroriste kɛlɛw la an faw sara an baw sara mais mɔgɔ dɔ k'i sigi Bamakɔ yan k'a fɔ ko terroriste ye karisa ye jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛ b'a la donc an ka faamu na accusation grave yɛrɛ de don parce que a bɛ se ka na ni ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ ka vie bila danger la ou bien ka taabolo dɔw fɛnɛ bila danger la jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ an ka faamu na donc an bɛ fɛ k'a dɔn sisan a ka nin accusation ninnu i bɛ se k'a bisikiya k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ mun ye. Kati sani n k'e jaabi n bɛ ɲininkali dɔ di e yɛrɛ ma fɔlɔ sani n ka na nin jaabi ye Kati mɔgɔ min tununa kungo kɔnɔ ka waati caman kɛ a ma ji sɔrɔ k'a min a ma dugu ye a ma foyi ye minɔgɔ b'a la kɔngɔ b'a la a mago bɛ se fɛn fɔlɔfɔlɔ min ma o tɛ ji de ye yan ni a tora o yaala kelen la ka taa sɔrɔ ka taa bɔ kɔ dɔ kan kɔ min ji ɲuman b'a la mɛ filaburu caman kɛlen don ka ji datugu Kati a kan ka mun de kɛ a bɛ filaburu de cɛ ka bɔ a bɛ ɲamaɲama de cɛ ka bɔ ji kan ka sɔrɔ k'a min est ce que e dar'a la k'a bɛ sɔn k'a ɲamaɲama cɛ ka min a t'a ɲamaɲama cɛ ka min Niang ka kuma ye ɲamaɲama de ye silamɛya kɔnɔ ni ɲamaɲama fɛn ba tɛ quoi ɲamaɲama de don ji de bɛ mɔgɔ fa ji de bɛ mɔgɔ satisfait mais ɲamaɲama kɔni tɛ n'a binna ji de i b'a ta ka bɔ a de k'a min Niang ka kuma in ye ɲamaɲama de ye min benna
silamɛya jiboli sira kɔnɔ an b'a ta dɔrɔn k'a bɔ a la ka bila problème yɛrɛ tɛ yɛrɛ mais komi n'a kɛra an bɛ sigi k'a fɔ de parce que ni mɔgɔw y'an sigi ni ye nin fɔli la ka problème baw to yen ɲang ka kuma u bɛ na kɛ komi vraiment ɲang sera ka maliyɛn kutu bɛɛ bila a ka ɲɛsin a yɛrɛ ma o fana y'a ka laɲini dɔ ye o voilà ne y'a mɛn k'a jaabi a jaabili kɔrɔ o de ye a ni ji ɲuman b'e bolo ni ɲamaɲamani benna de b'a ta ka bɔ a la o tɛ très bien o la faso danbe lakanatɔn a sigira nin n'a ɲɔgɔnnaw de kama ka diinɛ ko k'a jɛ ɲamaɲama mana bɛn a la k'a ta ka bɔ a la ka danbe ko k'a jɛ ni kokura donna danbe kɔnɔ min tɛ anw danbe kɔrɔ dɔ ye danbe kɔrɔ ɲumanw k'a ta ka bɔ a la an ka faso a bɛ mara tabiya minnu kan ni taabolo minnu bɛ an ka autorités bolo n'a ka ɲi k'a lafasa n'a ma ɲi k'a fiɲɛ fɔ faso danbe lakanatɔn banna o la an sigilen filɛ tabali min sanfɛ a kuma tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ɲanka nin ko in de yira mɔgɔw la o la an bɛ segin ka na ɲangu m'a fɔ de ko karamɔgɔba fɛn o fɛn bɛ Mali la k'a bɛ a bɛ ye formation kɛ Medine de yan a bɛ ye formation kɛ Medine de a y'o kuma de fɔ k'a fɔ ka taa dalu kelen t'a la an ka autorités olu ko non Medine tɛ Faransi de don o ye Faransi yira min kɛ o ye prévu di Faransi ye acte dɔ kɛ yen fɛ yen a prévu filɛ nin ye a kɛra nin waati a ye dɔwɛrɛ kɛ yen fɛ yen a prévu filɛ nin ye a kɛra nin waati an ka autorité ye prévu ninnu kuma ninnu fɔ ka prévu da kan k'a daminɛ fo ka taa ban kati o de ye terroriste yira cogo ye n'a sɔrɔla o tun ye nkalon ye Faransi yɛrɛ ka bon ni ɲangi ye Faransi tun bɛ bɔ k'a sɔsɔ a fɔni a communiqué kɛ ni gouvernement fɛ ani bi cɛ Faransi bɔra k'a sɔsɔ wa parce que a n'a prévu dara ɲɔgɔn kan nka ne hakili la mɔgɔ minnu ye yirali kɛ ka ɲɛsin terroristes ma ko terroristes filɛ nin ye côté fila de don gouvernement ka côté ani ɲangi ka côté ɲangi ye bolo sin yɔrɔ dɔ la gouvernement ye bolo sin yɔrɔ dɔ la mais gouvernement ye bolo sin yɔrɔ min na a y'a fɔ k'a prévu d'a kan o côté ka bon fan ka bon fɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ɲangi ye bolo sin yɔrɔ min kan mais gouvernement ye bolo sin yɔrɔ min na olu ma se ka bɔ k'a sɔsɔ hali ni mot kelen ye sɔsɔli jalan tɛ o a bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko kuma bɛɛ fɔra nkalon don mais n'i ko nkalon don i fana bɛ na n'i ka prévu ye mun na hali n'a y'a sɔsɔ ne b'o ye mais n'a sɔrɔla Faransi kɛlen bɛ k'a sɔsɔ a k'a sɔsɔ ni dalu de ye a dalu kɔni tɛ o ye gouvernement ka bolo sin yɔrɔ ye an ka taa ɲangi ka bolo sin yɔrɔ la ɲangi ye bolo sin yɔrɔ min na o de ye Arabie Saoudite Médine Arabie Saoudite Médine ɲangi ye bolo sin ye de o la ɲangi ye kuma minnu fɔ k'a dada ɲɔgɔn kan ka taa kati a bɛɛ lajɛ i b'a sɔrɔ prévu kisɛ kelen t'a si la a ko de ka prévu b'ale poche kɔnɔ o la ne hakili la ne bɛ nin n'a ɲɔgɔnna koba fɔ terrorisme kɛlɛli koden tɛ o ye koba de ye jamana ko de don jamana bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ kati e bɛ e yɛrɛ y'a kɔnɔ ne bɛ n yɛrɛ y'a kɔnɔ Cissé b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ ko de b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ o tɛ ko fitinin ye dɛ maliyɛn bɛɛ b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ o la ne y'o kuma ɲɔgɔnna fɔ i b'a prévu de di prévu min ye palpante ye a tɛ se ka sɔsɔ cogoya t'a la non n'ale m'o kɛ o b'a jira an na k'a fɔ kalokan de b'a da mɔgɔ yɛrɛ man ka jaabi yɛrɛ o la ne bɛ min fɔ k'a kɛ i ka kuma jaabi ye o de ye karamɔgɔba minnu ni olu tɔgɔ tiɲɛna k'a fɔ ko a ye kuma ta ka ɲɛsin o ma olu yɛrɛ man ka jaabi yɛrɛ ka ci ka da nin sababu kan olu ka bon a jaabi ma wa ne yɛrɛ kun ne ye kuma in mɛn waati min na ne tun bɛ fɛ o ka bɔ ka kuma mais ne tilala k'a ye tiɲɛ yɛrɛ la o man ka jaabi n'o y'a jaabi dɔrɔn ɲangi ka fɛngɛ laɲini sɔrɔla o o la karamɔgɔba ninnu u man ka bɔ k'a jaabi mais o bɛ se k'a kɛ tɛmɛsenama fɛ k'a ka kumaw jaabi o tɛmɛsenama mais o kana fɛn sigi a kama mais ne yɛrɛ bɛna sigi a kama bi an bɛ yen tɔn dɔ tɔgɔ la tɔn min ka baara ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye o la f'an fɛnɛ kana sigi a kama o de kosɔn an sigira n'o tɛ an fɛnɛ ka bon ni fɔli ma o kati o ye tiɲɛ de ye ni tiɲɛ nana an b'a fɔ de o la ɲangi ka nin kuma in bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ min ye o de ye a ye maliyɛn bɛɛ de engagé ɲɔgɔn fɛ i ka kuma na n'i ye maliyɛn bɛɛ engagé o kɔlɔlɔ ka bon dɛ n'a y'o kɔlɔlɔ k'a bɛ segin ka na e nɔfɛ ko ba dan don a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ni gouvernement y'ale saisi k'a ka prévu di n y'a dɔn prévu bɛ sɔrɔ wa n t'a fɔ a bɛ sɔrɔ n t'a fɔ a tɛ sɔrɔ mais n kɔni b'a dɔn gouvernement ye prévu minnu di ko Faransi bɛ ka terrorisme dɛmɛ anw fɛ yan a ka prévu ka a kɛ a préciser don
nyangon de se ko kɛ n'a ma se k'o kɛ gouvernement dun kɛ n'o k'a saisi a b'a yɛrɛ bɔ cogo di a bɛ se ka peine ba di sɔrɔ nin kun kɔrɔ o la gouvernement bɛ se k'a ɲangi ni ɲangili modèle caman ye mais n t'a dɔn kun min kosɔn hali bi an ka autorité o jɛlen don ka ɲanga nin ko in lajɛ a bɛ ka maliyɛn bɛɛ engagé ko min na a bɛ k'an ka autorité engagé a bɛ k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ engagé a bɛ ka citoyen lambda hali a bɛ k'o bɛɛ de engagé ko in na mais gouvernement jɛlen don k'a to yen o la ne bɛ min ɲini ɲɛnga in ko in kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a kɔlɔlɔ lajɛ a bɛ se ka kɛ degun ye silamɛya ma parce que a bɛ se ka na ni diinɛko problème ye a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye gouvernement yɛrɛ ma parce que a ka kuma in bɛ se ka gouvernement dɔw bɔ gouvernement membre dɔw b'a ye k'a fɔ ɲanga in kuma in bon vraiment o bɛ se ka hakilila wɛrɛ sɔrɔ a la dɔw bɛ se ka hakilila wɛrɛ sɔrɔ a la min ni voilà donc o bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnya ye gouvernement yɛrɛ kɔnɔna na voilà donc a bɛ se ka na ni problème caman de ye Kati d'accord o la komi kɔlɔlɔ minnu b'a la a ka bon kosɛbɛ ne ka laɲini ye mun ye o de ye an ka kiri tigilamɔgɔw o man ka jɛ ka nin ko in lajɛ k'a fɔ k'olu ka ko tɛ ne yɛrɛ bolo hali olu tun bɛ se ka ɲang autosaisi nin ko in na parce que maliyɛn bɛɛ b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ maliyɛn bɛɛ b'a yɛrɛ ye ko min kɔnɔ fo prévu de ka k'a la prévu min bɛ se ka a yira k'a fɔ ko n ka kuma in wulibali de don f'i k'o prévu di n'o prévu tɛ yen donc maramanakan gansan na ka taa bɛɛ engagé o kɔnɔna na o cɛ ka jugu voilà donc gouvernement ka a essayer ka ko in ka ta k'a k'a ka ko ye silamɛ bɛɛ lajɛlen a b'o engagé silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ko in ta k'a k'a ka ko ye ni ko k'a ta k'a kɛ a ka ko ye c'est pas comme ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ bila ka ɲɛsin a kelen ma mais min kan ka kɛ o ka kɛ n bɛ se k'o de fɔ o yɔrɔ in d'accord merci beaucoup halisa an bɛ taa an balimakɛ fan fɛ an bɛ fɛ k'a dɔn yalima terroriste ka liste bɛ maa min bolo terroriste ka liste bɛ maa min bolo Bamako yɛrɛ kɔnɔ yan a b'a dɔn non Kati an k'o bila ka dɔɔni fɔ an balimakɛ bɔra ka min fɔ sisan an k'o bila ka dɔɔni fɔ ok vas-y an balimakɛ bɔra ka kuma min fɔ sisan n b'a daminɛ a yɛrɛ ka exemple fɔlɔ la an fila tununna kungo kɔnɔ ji minɛgi bɛ ɲini k'an bɛɛ faga an nana dɔ ye dugu dɔ da la o ko ko ji bɛ yɔrɔ in na e k'a fɔ ko e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ e k'a fɔ ko ayi ko ji bɛ yen fɛ yen koyi ko depuis kɔfɛ ko ji dɔ bɛ yen ko a dalu b'e bolo n bɛ segin ka taa e ka ji nɔfɛ wa mun ye ji yira an na n bɛ taa o ta de nɔfɛ ni e tun bɛ ji yɔrɔ dɔn ka kɔrɔ minɔgɔ dun b'an bɛɛ la e ma ji yɔrɔ yira ne la anw nana se dɔ ma o de ye ji yɔrɔ jira sisan an ko an bɛ t'o ji min e ko ko ji dɔ bɛ kɔfɛ est-ce que o tɛna kɛ suruku n'a tɔɲɔgɔn ta ye suruku nana tɔɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ ka misiden ni su de dun tellement jama ka ca ale tɛ don yɔrɔ sɔrɔ suruku ye mun kɛ a miirila ko ale bɛ nkalon dɔ tigɛ ko ka ninnu hakili suɲɛ a ko ma ko a bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ faga misiden ni su kan ko misi belebeleba su dalen filɛ yan fɛ a tɛ taa o nɔfɛ olu lahalatɔ fɛnɛ bɛɛ ye kunfa ka si o ma mais tellement jama yɛrɛ dara ko in na cogoya min na ka taa ale yɛrɛ tilara ka sigi a ko kɔni can tɛ dɛ a seginna ka tugu nɔfɛ bon n'a tigura Abdulayi ka ko in quoi a bɛ k'o de ye quoi an bɛna yɛlɛma ka kɛ suruku ye o la a ye ko min yɛrɛ kɛ ko in ka bon a ka bon ka se yɔrɔ dama dɔ la fɔlɔ a ye mɔgɔ dɔw de jira k'olu ye terroriste ye an bɛ se k'a fɔ o ye Mali karamɔgɔba bɛɛ ye filanan a ye dugu dɔ de jira ko terroriste de formé an bɛ se k'a fɔ o ye diɲɛ silamɛ bɛɛ ye silamɛ taabolo bɛɛ bɛ taa heji la silamɛ taabolo bɛɛ bɛ taa Medine o kɔrɔ ka Mali karamɔgɔba bɛɛ Abdulayi a yɛrɛ de ko tɛ dɛ ko karamɔgɔba ninnu bɛɛ a ka mot don k'olu kɛ terroriste ye ka diɲɛ silamɛ bɛɛ kɛ terroriste ye o ko in ye a y'o danbe tiɲɛ a y'o ka ɲɛnamaya bila danger la parce que n'a fɔra ko ye terroriste ye ni fagali de ka kan o kɔrɔ Abdulayi ko ko nin bɛɛ kan ka fa o ye kojugu ye mais comme olu ye diinɛmɔgɔw ye an b'a dɔn kuma dɔw olu bɛ baara kɛ wala in sabartum la huwa khairul lisabirin n'aw sabalila o de nafa ka bon sabalibagaw kan an b'a ɲini o fɛ olu ka sabali o k'a to yen Abdulayi a ka ko in juguya yɔrɔ fɛnɛ tuguni a bɛ tu gouvernement fɛnɛ la gouvernement bɛ ka diɲɛ baaraba min kɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛ k'a féliciter a la danbetigi bɛɛ bɛ k'a féliciter a la Abdulayi filɛ k'o saboter a filɛ ye manamanakan fɔ la mɔgɔw kunna terroristes b'an kɔrɔ Medine de a ka taa in dabila a ka na a da prévu bɛ ne de bolo yan
o la ka gouvernement ka ko saboter Abdou Niang ka bon o permet be mi ma gouvernement ne bo do ayre ni ko jugu fele te an won chala nga confier la amanya Abdou Niang ka ko en jugu yoro do fele ka jamana den la suno gouvernement ni nana ni ko bado e ka la suno ka la nyina ko mo mi ka bara e ka information kolondi jamana de ma nani pen kaka ni pen ma ka gouvernement ne bo do ne se kan da do la am beba do ko France mi be briefing duguma briefing tieni ka bo France sa fe ka segi ko ba ji o fene ba Abdou Niang nga ko en ko min ka jugu ka temeni beka o be fenga fuko ko mal isolé ndo ko terté mal la o mal ni mo mun kadi no ka teria sabatile do foi to ni nyonche o ma embargo kango mo foi kanga no e Saudia e ka kuma relation nyuma ni Saudia ni nyonche Saudia be dema minu ke mal Saudia be ka o relation tien ka jamana den be boro o relation nyuma na tin Abdou Niang nga kuma yimbe do fena kono yala jamana be se ka sigi kan beto yiwa o e ko were dina mo kon bo ta dala ko o lo jibe la haraka o an faso chito anyana faso ta dala ko de bonne akilla faso fena ma nga ta dala ko o la o yoro o e kuma temele o me mi e kuma ko la ba yesa no e ka kuma e akuma yala bo de mo me ba ko terrorisme ga lisibe bo be bol e pour da bo ya ne ya ko ya te ya ne ma ta ki baro kala ma terrorisme ga lisiba le bolo ko karamo ba mu be terrorisme o lisiba le bola dalu ba bola ga so o fene be ga balo bo mo ya ale re ma wula yere ka ta di o jamana fene ma ta nyinga ne ko afo faso joko ba le re kono ou bien façon de nous ou façon de qualité de merde ne fait nga do façon de qualité de merde oui terrorisme kalisi be bolo e bo former oro do mbombo former bo do e ba fin bedo e ka kla ka si no lisini e ka so e ma fo yeke e bi ka kla ka fo jenya na kwa be bolo parce que ko nu bebe e ba kala ma che ba do e ba do ma ko mi ma do ma jwara de oh mais kwa le re ba do o la jamana ka nga wuli ko tinya ni ne aka lisi ndama aka lisi indi jamana ma aka mo mi do ko jira ko to fo ka prevu daka na ma se ka mo kelen jira hakilo ko re kai galon da mo chamana on na du sera ka mo mi jira ni prevu fela ma soro la o ya dan to ra ko were me ka lisi to ale bolo iti jamana ma wila ere ma ta di fo ma bo konna chaira la o koni o be nyini ngani ka ko ya mal ko la ala kan so d'accord merci beaucoup pour que ka bo jamga re konona la alsa kuma kun chep mala ibse ga mo fo présent d'accord bon il faut ika ni plateau ina jamana an wa jekulu yɛrɛ sigi kun n balimakɛ tunkara dɔ fa la n'o ye an ka jɛkulu ye ka diinɛ k'a latanga nin n'a ɲɔgɔnna kɛwale minnu bɛna na diinɛ kɔnɔna la ka se ka jɔ ka fasodenw la faamuya a la parce que fitina silamɛ n'i y'a natɔ ye i kan k'a kunbɛn i seko damayira la parce que bamananw b'a fɔ ko ɲuguɲugu bɛ na ni ɲagaɲaga ye nin kumani ninnu ni an ka maabaw ma jate kumaba ye anw b'a jate ko kuma dɔ don ɲuguɲugu don a bɛ se ka kɛ sababu ye jamana min fanba kunfin ka ca kɔnɔna la n'i tora ka nin kuma sugu fɔ u ɲɛna u bɛ se ka ɲagagi ka kɛ mɔgɔ dɔw kan o ye gɛlɛya ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka kuma sara jamana ɲɛmɔgɔw la fɛn dɔw bɛ yen nɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ sigi ko filɛ n'o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye olu b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan olu de bɛ sariyaw kunna olu de bolo bɛ baara la sira minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ na jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa n'i y'a natɔ ye aw kan ka wuli ka jɔ k'a kunbɛn parce que nin tɛ kuma fitinin n'ale ye nin fɔ bi nin tɛmɛna nin cogoya in na sini dɔwɛrɛ bɛna dɔ fɔ min ka jugu ni nin ye n'o y'a sɔrɔ diinɛmɔgɔ don nin ko in tun bɛ tɛmɛ o conseil la o conseil ye précaution ta nin na wajibi ko la maa min bɛ fɛn fɔ fɛn min ni dalu t'a la n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni tiɲɛni ye mais diinɛmɔgɔ tɛ a fɔra ko journaliste de don o de fɔra a bɛ sigi téléso ni réseaux kan ka kuma n'a réseau dɔw la donc o fana ko kalifalen don mɔgɔ minnu na n'o ye haki ye an b'olu fana interpeller parce que a bɛ ka kɛ sababu ye ka journaliste fana tɔgɔ tiɲɛ Mali kɔnɔ yan nɔ i tɛ journaliste sɔrɔ min b'i da don nin kuma sugu la parce que n'i sigi ka kɔlɔlɔ lajɛ
i b'a ye kɔlɔlɔ de ka bon kosɛbɛ ka nkalon ta ka da mɔgɔ la donc jamana b'o dɔn juriste b'o dɔn procureur b'o dɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'o dɔn u ka jɔ haki mɔgɔw ka jɔ u ka kanga da ye parce que nin tɛ ko fitinin ye nin y'a daminɛ de y'a bolo tan ni nin ɲɛna a bolo a bɛ na nin fɛn wɛrɛ ye o ye kelen filanan ale mana nin fɔ nin cogoya in na ni fɛn ma bɔ a la kuma ma k'a fɛ autorité ma a wele ka kanga da ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka fɛn kɛ min ka jugu ni nin fana ye anw bɛɛ ye silamɛ de ye Mali la yan koyi silamɛ de ye 95% mun b'o sanfɛ o de ye silamɛ ye a tɔ an b'o tila chrétiens ni diinɛ wɛrɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ donc majorité ye jumɛn ye donc a ka laɲini ye jumɛn ye nin ko in bɛɛ la nin ye ka silamɛ bɛɛ lajɛlen k'u kun ɲagami ɲɔgɔn na de sɔɔni bɛ a bɛ tɛmɛ nin kan a bɛna don taabolo ni ɲɔgɔn cɛ donc n'o nana o ye fitinɛ dɔ de natɔ ye silamɛ ɲuman jamanaden ɲuman e tɛ se k'o natɔ ye k'i sigi k'a lajɛ donc an bɛ min fɔ autorité ka jɔ u jɔyɔrɔ la parce que a bɛ ka kuma minnu fɔ a t'a dɔn a bɛ ka kuma min fɔ kɔlɔlɔ min b'a la kuma in bɛ ka fɔ parce que kuma ka di n ye kuma ka di ye fɛn bɛɛ tɛ fɔ dɛ an ka diinɛ o ka bon anw yɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan anw ka jamana o ka bon anw yɔrɔ ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan foyi tɛ kɛ sababu ye k'i bɛna diinɛ ɲagami walima ka jamana ɲagami k'an sigilen to yan anw danbe tɛ sɔn o ma ka kuma fɔbali fɔ o tɛ maliyɛn danbe ye donc an b'o fɔ k'o gɛlɛya k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna u k'u hakili to a la anw ka jɛkulu n'o ye faso danbe lakanatɔn ye anw sigilen don nin de kama jamana kɔnɔdenw u bɛ se k'u jɔyɔrɔ dɔn tiɲɛ na ka bɔ nkalon na cogoya min na fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka dankari anw ka diinɛ la ka dankari an ka jamana la n'o ye Mali ye ka dankari an danbe la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin ka kumaw la donc an bɛ k'o de fɔ mɔgɔw k'a dɔn sinon an yɛrɛ ka kuma nin na tiɲɛ yɛrɛ la a b'an degun dɛ mais jamana bɛ lahalaya min na n'i ma kuma jamana in degelen don o de la n'i ma bɔ ka kuma maaw t'i fɛla dɔn maaw t'a ɲini k'a faamuya ni bɛɛ y'i da de nin kan a bɛna fɔ de ko wa k'a ye tiɲɛ fɔ ko mɔgɔ si ma kuma parce que o ye maa minnu hakili ka surun ye kosɛbɛ ani maa minnu a ka taabolo ka d'u ye n'u tɛ fɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la maa minnu bɛ fɛ jamana ka to tirikitɔrɔgɔ kɔnɔ olu bɛ se ka don a kɔrɔ nin ko in na k'a yuguba ka ko wɛrɛ lase jamana ma donc o t'an si ka laɲini ye n'a fɔra an kɔni mɔgɔw de bɛ ka san nɔrɔ la san joli san joli sisan an balimaw an teriw an jɛɲɔgɔnw an famiw muso joli de kɛra filiyatɔ ye yan Mali kɔnɔ nin san 10 laban in kɔnɔna la c'est trop mɔgɔ minnu bɛ ka k'o sababuya ye e min ɲɛsin olu ma fɛn bɛ nin ɲɛsin anw de ma silamɛw ma Mali kɔnɔ minnu yɛrɛ fana o conseil ye décision bɔ k'a jira k'a fɔ ninnu bɛ baara min na ani anw bɛ min na o kelen tɛ o kɛra o depuis ko in daminɛ la 2012 la donc e bɛna tila ka mun wɛrɛ de fɔ k'e b'o ta k'o ɲɛsin anw ma ni prévu b'a bolo a kana ni prévu ye bɛɛ bɛ bila justice ka bolo kan mɔgɔ si tɛ justice sanfɛ jamana in kɔnɔ donc anw bɛ yan nin de kama ka kangari da ye a bɛ ka nin kuma minnu fɔ nin t'a ka kuma fɔta ye a tɛ fɛn dɔn nin na a k'i dabɔ nin na ni fɛn min n'a b'o dɔn n'o prévu b'a bolo a ka kuma o la donc o de ye kumakan laban ye ne bɛ min fɔ ko in kan. ok merci Cissé ka bɔ jɛmukan yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se ka mun fɔ kumakuncɛ kuma la. Kati n bɛna kuma laban ni mun ye ne yɛrɛ ka côté la o ye foli de ye mais sani k'a to n ka foli kɛ n bɛ fɛ ka seconde damadɔ d'i ma n'Ala sɔnna a tɛ minute kelen bɔ seconde damadɔ dɔrɔn o la hali bi sani k'a to n k'o fɛnɛ daminɛ journaliste dɔw ani activiste dɔw farala ɲɔgɔn kan ka ɲang ka ko in détester k'a jira k'a fɔ k'olu t'o yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a jira k'a fɔ olu t'a la bi olu t'a la sini ni faso jɔ ko don u bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'a y'i da don diinɛ ko de la k'a fɔ k'a bɛ o problème wuli yen ni problème y'a sɔrɔ o la k'olu t'o yɛrɛ y'a kɔnɔ c'est à dire k'olu t'a dɛmɛ mun bɛ foli belebele lase olu activistes ma ani o journalistes n b'o fo sabu ka d'a kan o y'o jɔyɔrɔ kɛ Kati maliyɛn bɛɛ tun kan ka jɔyɔrɔ kɛ nin cogoya de la maliyɛn bɛɛ tun kan ka jɔyɔrɔ kɛ nin cogoya la ni maliyɛn bɛɛ tun y'a jɔyɔrɔ kɛ depuis ni ɲɛ ka dakuruɲɛ fɔlɔ anw bɛ sigiyɔrɔ min na sisan sani y'a sɔrɔ kuma ma caya ka nin bɔ o tɛmɛlen kɔfɛ ni an ka chef d'état-major an n'an ka le ministre de la défense
kati o be bara la dɛ o be bara kelen de la n'o ye terroriste kɛlɛ ye o b'o bara kelen de la depuis ni waati jan fo kana se bi ma n'o ye terroriste lakodɔn yɔrɔ o yɔrɔ o b'o kɔgɔ da la a o ye nɔ bɔ an y'o nɔ ye an b'o fo nka an bɛ min fɔ ka da kan o bɛ ka terroriste kɛlɛ dɛ o bɛ ka caman kɛ awa maliyɛn bɛɛ kɔntalen don n'o ye nka lisi min bɛ ɲang bolo o ka lisi in ko ɲɛɲini kumaden tɛ dɛ ni mɔgɔ min y'a fɔ n'a hakilila ko manamanakan gansan de don bon a bɛna ni tiɲɛni min ye an ɲɛ b'o de la an ɲɛ tɛ kuma nin yɛrɛ la a bɛna ni tiɲɛni min ye kati an ɲɛ b'o de la o la an ka chef d'état-major ani le ministre de la défense ani an ka gouvernement an ka autorité yɛrɛ an ka fɔ ten vraiment u bɛ baara la terroriste kɛlɛ la nka lisi min bɛ ɲang bolo o ka lisi in ko ɲɛɲini u ka ɲang wele a ka taa lisi in cogoya ɲɛfɔ ka mɔgɔw di minnu bɛ o mɔgɔw ko kɔrɔ ani ka a ko bɛɛ lajɛlen k'a to maliyɛn ka tigɛ da kisɛ kan quoi kati n'o ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an ye maliyɛn gansanw ye an tɛ se ka jɛn n'a ye kati an tɛ se ka jɛn n'a ye mɔgɔ dɔ k'a fɔ an ka gouvernement bɛ terroriste kɛlɛ la mɔgɔ dɔ k'a fɔ ko lisi dɔ b'a bolo o lisi in ko ma taa ɲɛɲini tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se ka jɛn n'o ye hali n'an tɛ se ka foyi kɛ an kɔni tɛ se ka jɛn n'o ye an bɛ se ka min kɛ o de ye k'a fɔ k'an tɛ jɛn n'a ye an kɔni bɛ se k'o kɛ hali n'an ma se ka foyi kɛ o la o tun ye dakuruɲɛ damadɔ ye ka d'a kan n bɛ foli kɛ o kɔfɛ ka ɲɛsin an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma kati plateau kan k'a jira k'a fɔ faso ko de do dinɛ ko de do adamadenya ko de do o de y'an se yan salamu alaikum wa alaikum salam merci beaucoup an bɛ taga balimakɛ fan fɛ ka bɔ jamukan yɛrɛ kɔnɔ ka bɔ jamukan kɔnɔ an b'a fɔlɔ ni e ka plateau foli ye tiɲɛ yɛrɛ la an ye fɛn caman ye i ka plateau kan min bɛ tɛmɛ n'a bɛ faso den ɲumanya ko fɔ n'a bɛ faso dɛmɛ ko fɔ an b'a encouragé o la bon mɔgɔ si tɛ mɛlɛkɛ ye ni min fɛnɛ yera maa dɔ fɛ k'o kɛra bilasiralikan ye an b'a ɲini a ka baara kɛ n'o ye mais min ye an bɛ kuma min yɛrɛ la walasa an ka bɔ a la an b'a fɔ helmet kisɛnin ka dɔgɔ maa kelen bɛ se ka diɲɛ fa isanzi minɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni min fɔra ta a kunkolonin ka dɔgɔ mais ni mɔgɔw sɔrɔla alors dɔw ko k'u sen t'a la maa ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la minnu bɛ k'a kɛ komi an ko tɛ a kan bɛ karilakaw de ma a kan bɛ karilakaw de ma k'a yuguba olu de bɛna helmet kisɛnin caron k'a ben diɲɛ fa isanzi la n'o kɛra a bɛ mɛnɛ dɛ n'a mɛnɛna a tiɲɛni bɛ bonya mais ko in kun ye helmet kisɛnin kelen pe o la Abdul Ɲang ka ko ye an kɔni bɛ min ɲini o de ye tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a bɔra ko maa ko tɛ k'ale ka bala lankolon tɛ to hali n'a ka bala lankolon ma to n'a bɔra k'a ka to ka dalu di dalu t'a ka fɛn foyi la ale ka fɛn bɛɛ dalu b'a bolo so de ne yɛrɛ laban ni mɔgɔ min tigi ko dalu b'ale bolo n'a fɔ Ɲang ta ɲɔgɔn don ala k'a ni sɔgɔma bɛɛ an bɛ kɛngɛri min da Ɲang yɛrɛ ye ko n'a ye kuma min fɔ k'a ka dalu dɔɔni bila a sen kɔrɔ a kana kɛ sarabakunna kumaw ye jamanadenw niveau tɛmɛnen bɛ nin kan a bɛ former Médine ye duguba de ye université caman de b'a kɔnɔ kelen tɔgɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn e nana ko ONG o ka kelen dɔrɔn tɔgɔ fɔ k'a gɛnna ka bɔ dugu minnu na i ma dugu kelen tɔgɔ fɔ i ma foyi fɔ an tilala ka recherche kɛ an y'a ye a ma gɛn ka bɔ dugu foyi la a yɛrɛ ko k'an ka don Google min kɔnɔ an donna Google kɔnɔ a ma gɛn ka bɔ dugu foyi si la a ye ONG min tɔgɔ fɔ ONG nin ye WAMI de ye o WAMI a ko k'u ka don Google kɔnɔ dɔrɔn a gɛnna ka bɔ dugu minnu kɔnɔ diɲɛ ɲɛfɛ k'an b'a sɔrɔ yen an taara don Google kɔnɔna na k'a lajɛ ONG WAMI a gɛnna ka bɔ dugu minnu na dugu si tɛ yen ni Google kɛlen don ka fɛngɛ kɛ ka taa ma a tɛ yen n'a bɛ yen a k'a lien di a tɛ yen ka ti ne de ko ten a tɛ yen a tɛ Google kɔnɔ voilà o la an b'an balimakɛ ka kuma tɔgɔ dafa fo n'a yɛrɛ ye kurabila Google kɔnɔ sisan k'a fɔ o la an bɛ kɛngɛri min da maliyɛnw ye an b'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ne ye plateau sigi Ɲang ka ko in kama pourquoi a bɛ k'a kɛ nin waati in na jɔn b'a kɔfɛ ko in bɛ jɔn ne arranger an k'o de jira mɔgɔw la parce que Ɲang ka ko in Faransi ci don anw kɔni ka ye la Ɲang y'a ta dabɔ kama a m'a ta dabɔ kama Faransi kɔni mako bɛ ci min yɛrɛ la sisan dɛ o de ye nin ye an tɔgɔ bɛ ɲini ka tiɲɛ anw kun sen kun bɛ biɲɛkala kan yan diɲɛ kɔnɔ maa si kun t'a dɔn Mali de bɛna kɛ dugu fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ min bɛna birifini bɔ anw da la jɔn bɛ ɲan ma ka birifini jigi o kɛra fasoden jugu dɔ ye sa wa o kɛra Faransi yɛrɛ fasoden diɲɛ bɛɛ mɔgɔ bɛ birifini jigi Faransi da la i y'a teri ye
mɔgɔ birisi fin jigi France dala y'a ɲi ni kɔni ni ci bɛ France bolo Mali kɔnɔ yan ni ye France ka ci ɲuman ye bon e bɛ k'a kɛ ni France bolo b'a minɛn kɔnɔ ni France bolo t'a minɛn kɔnɔ o de don an k'o jira mɔgɔw la o kuma laban de b'an bolo ka di an lamɛnbagaw ma. Merci beaucoup an bɛ aw fo faso danbe lakanatɔn mɔgɔw an bɛ aw fo dante foli min na an bɛ Karunga Tunkara an b'ale fo ka Abdramane Kone an b'i fo ye nali min kɛ Abdramane Sise an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Baber Digo an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ u ka cɛsiri la faso in ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ an sera ka ne sɔrɔ ka di aw ma an ka bi walawala yɛrɛ kɔnɔna la a kɛto b'a kan salala Mamadu